sutallaba munu fulen ninye cesiri wakati do ni mɔgɔ min ma wuli ka bato si kɛ a tigi lahala e ka lahala bi ni ala de cɛ an kɔni bɛ min fɔ i bɛ don ciden ka hadisa kɔnɔ don dɔ la ciden yɛrɛla minbari kan a ko amina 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 siɲɛ 3 sɛbaw ye ciden ɲininka i ko e yɛlɛtɔ minbari kan bi i ye ko kɛ i ma deli k'o kɛ dɛ a ko ye mun ye u ko i yɛlɛne minbari kan i ye amina fɔ siɲɛ 3 ciden ko ɔhɔn a ko amina fɔlɔ jibirila dɔ ko ma a ko mɔgɔ pɛrɛdira mɔgɔ nun tɛrɛkɛra rahima anfu rajulu mɔgɔ nun tɛrɛkɛra bɔgɔ la mɔgɔ min ni e tɔgɔ fɔra a kɔrɔ n'a ma salli kan ala ka tigi nun tɛrɛkɛ bɔgɔ la a fɔ amina ciden ko ne ko amina fɔlɔ ye o de filanan a ko ala ka mɔgɔ nun tɛrɛkɛ bɔgɔ la mɔgɔ min ni a bangebaga fila kɔrɔla a bolo ale bɛ se ka baara kɛ bangebaga fila ye min bɛ kɛ sababu n'a ka ni a bɛ don arijanna kɔnɔ n'o ye ala ka tigi nun tɛrɛkɛ bɔgɔ la a fɔ amina ciden ko ne ko amina a ko sabanan jibirila ko ala ka mɔgɔ nun tɛrɛkɛ bɔgɔ la mɔgɔ min ni sunkalo donna ale ɲana k'i to ɲɛnamaya la sunkalo ka dɔ ka bɔ e ma baara ɲumanw kɛ minnu bɛ kɛ sababu ye k'i ka junubu yafa ala ka tigi nun tɛrɛkɛ bɔgɔ la a fɔ amina ciden ko ale ko amina donc ni mɔgɔ min dara nin tɛrɛtɛ wagati o la k'i da i ma batosi kɛ i bɛ don ni hadisa de kɔnɔ jibirila de y'i danga ciden ko amina bon ko a ko n'i bɛ sali la n'i ka bangebaga ye wele i bɛ se ka sali tigɛ ka jaabi o sahalen tɛ ala ka farada bɛ hakɛ bɛɛ ɲɛ an y'o de fɔ an ko ala ka hakɛ ciden ka hakɛ o bɛ hakɛ bɛɛ ɲɛ n'i bɛ farada la tɛ daga i k'o tigɛ ko i bɛ bangebaga lamina bon nafila sali dɛ dɔɔnikɛbaw ko nafila sali dɛ n'i b'o kɔnɔ bangebaga y'i wele e yɛrɛ b'a dɔn a mako gɛlɛn de b'i la ou bien mako telima dɔ de b'i la n'i ko i ka nafila sali in dafa degun b'a sɔrɔ donc i bɛ nafila tigɛ ka bangebaga jaabi parce que bangebaga bato fana bɛ nafila sali ɲɛ i bɛ se ka nafila de tigɛ ka bangebaga jaabi ni yɛrɛ y'a dɔn n'i ma nafila tigɛ ka jaabi a b'a tɔɔrɔ ou bien a bɛ na a ma degun ma i bɛ nafila tigɛ ka jaabi mais farida tɛ bon ko ni alimami b'a kɛ ka kalan bange yala e bɛ faca kalan nɔfɛ ou bien n'a tilala dɛ ni alimami b'a kɛ ka faca kalan i bɛ alimami lamɛn dɛ fatiya de ye sali jɔsen ye hali ni dɔɔnikɛbaaw ko ciden karisa sahale kosɔn ko faca kalali wajibilen bɛ alimami kɔfɛmɔgɔ kan o de ye sababa ye fana mais ni alimami bɛ fatiya kalan i bɛ alimami lamɛn dɛ e t'i ka fatiya kalan bon ni alimami ka fatiya banna n'a ye sɔra wɛrɛ ta e fana b'i ka fatiya kalan i da jukɔrɔ bon ko alimami n'a bɛ sali kɔnɔ a ye kataw kɛ mɔgɔw ye alimami hakili jigin a ma se ka kataw in faamu yala a bɛ se ka mɔgɔw ɲininka wa la kuma tɛ bɛn sali kɔnɔ dɔɔnikɛbaw ko de n'a y'a sɔrɔ uruku yɔrɔ de don a bɛ se ka uruku in de fɔ ou bien ni sujuru yɔrɔ de don a b'a fɔ sujudu ou bien ni kalan yɔrɔ de don a kan ka kan bange a b'a kalan kɛ ka kan bange pour hakili ka jigin n'o si ma se ka ɲɛ sali ɲagamira alimami bolo a hakili jiginna a ma se ka faamu donc a bɛ alimami fara ɲɔgɔn ɲa a b'a ŋaniya de
aka ka salli dafana yere aka almami toye abe qataw minna aba ko chogola na masika famu chogoshi me ate daga ye mogo ki yere tugu ka kuma sallila abe se ka kuma na ye arabu kanna ye yoro min toye abe se ka fo ye arabu kanna sallin kun arruku ube sujudu ube taslimu ube abe aka kambange ne kalanye na ma famu nin chogola donc mogo mi dankanya be e boloko salli be yoro min almami fara nyogo nyanganya iki ka salli dafani yere bo ko ni mogo min ma fatiha kala yadi ka salli be cinyaba an yo de fo kuma la an ko wajibi do ika o de sahalendo ciden de ko la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab ciden ko sallite mogo yenni ma fatiha kala ni ni almami ko fe mogo sa ikelembe salli yi almami o ciden de ko sallite mogo ye ni ma fatiha kala wala ikani yere tugun ka fatiha kala li to salli kono har ni almami ko fe mogo wodi ato don ke bawo do ben ninka har almami ko fe mogo ni yutugu ye fatiha to yima kala ika salli sallitiye ka salli mankene bon koni mogo min ni ebe salli almami ko fe a salli ka teli ma fanta tala donc ebe se ka fara nyogonya ka salli ka so la fara nyogonya te kete silamon kunye de an kan nyogon dilade ka fonne yellebu ye karasala doron bi nyere nyine ote tiden ko man ra minkum munkara fal yughayyiru bi yadihi fa in lam tati fa bil lisanihi fa in lam tati fa bi qalbihi mi almami min be salli tereya na ya soro uruku te dafa de sujuru te dafa urukunu de te dafa ni aya soro mogo munun be wulu ka bolo be se kalmami nyelema kale boy kuma na fe udesera ubese kale boy uba boy de kalmami were nati min ma fantalendo min na ya soro nyema ute mun be se kalmami boy abafo fa ben lisani donc na yere yado almami ka salli ka tele ko jugu urukunu yere te dafa farro yere te dafa ekelen ni almami kele konnan jakai ina kafere akelen be yuromi tani ma jigiye ani kuma nogon ani bilasira le nyuma ani konnan ja nyuma ikali mami bilasira aka salli aka ewa salli suma dona kana to ka salli tele ibe konnan jakai ikele na kele no oye wasake alhamdulillah no ma wasake e yere bado mugo munun be misiri kono ulu fana be eka almami be same ulu la be maloya uluma abe ulu ka kuma mina kateme eka ko fo ulu ye dibila karasali mami be maloya udema abaw ka kamme aye kuma fe salli kateli aka salli sumaya doni salli kateli abolo ibe mugo do bilena cha be munun ka kuma me ulube kuma fe dibila ni asansera fule ni nimbe masanse e ka seko bedeke ama sanse sa e kelena kele kunanjia kera ube ete sika kunanjia kai me mugo munun be misiri kono ni abe uluka kuma me abe maloya uluma abe same uluma iya fu uluye ukuma na fe udesera uruku fana te dafa sujuru te dafa ta salli misiri warila ola o wakati de misiri wore mimbe ebe ta sallelo ikelente salli folo de ibe jama salli yoro de nyini yere kata jama salli ni jama salli te pamsi de sa nim fana ka uruku te dafa sujuru te dafa ola ikelembi ka salli parce que ni sallira no fe ate sa ni uruku te dafa wa alaykum salam bon ko ni be salli ni be ewa bange ni fatiha yete bismillahir rahmanir rahim fo ko be togodi bismillahir rahmanir be fo abe gundade parce que tuma mi majahabu tilala imamuna safai de kam majahabi ko ako bismillahir rahmanir rahim ako aparalembe ako suratul fatiha aya do de do imamuna safai bolo
ako bismillahir rahmanir rahim ya aya de suratu fatiha kono wala aleka majhabi sallim min be gunda be bismillah ni fatiha be gunda sallim min be bange bismillahir rahmanir rahim ba bange kafara fatiha kadi waye safai ka majhabi ahmad ibn hanbali ka majhabi aleko bismillah te ayaye fatiha kono bismillah te ayaye qur'ana yoroshini suratul namlite damana aya de do na ka sura faran falsha ka bonyo me aya te ka fara fatiha ka me ni be fatiha kala iba kala sallin min be gunda ibe bismillah kala de folo ka fatiha kala sallin min be bange ibe bismillah foy daju koro de folo o kofe ibe kam bange ni fatiha waye ahmad ibn hanbali imamuna maliki rahimahullah aleko bismillahir rahmanir rahim kana kala salli yere de kono bil kulliya la sirriyan wala jahriya imamuna maliki koni ka majhabi akoy kana bismillah ku fo salli la yere de pew kana pena ye ka fo kana fo daju koro kana bange aleko bismillahir rahmanir rahim ante fo salli yere de pew maliki ka majhabi donc begni ka delila tuma min maliki gan kaw ko la tastatiha bi bismillahir rahmanir rahim risala kolonje kuno ko ikani ka salli damina ni bismillahir rahmanir rahim o de be risala kuno tuma mi do nasarahu law yu ka delila ke munye ko anas ibn maliki ko ne sallira ciden ko fe insallira abubakar kofe insallira umar kofe lamu yakunu yajkuruna bismillahir rahmanir rahim ko tunta bismillahir rahmanir rahim fo ana sika hadisa riwaya men fulani nye maliki gan kawyen ninde mina ko bismillah te fo sallila we ana sika hadisa men fulani nya ahmada ya kai riwaya fandomina hadisa inana na choko dola ana siko ne sallira cidan kofe insallira abubakar kofe insallira umar kofe lamu yakunu yujhiruna bi bismillahir rahmanir rahim itunte bismillahir rahmanir rahim bange uba fode me wuta bange donc o de ahmada fana ko be bunda me ate bange me lamu yakunu yujhiruna bismillahir rahmanir rahim itunte bismillahir rahmanir rahim fo ona na riwaya minna maliki fana yota ko kana fo me kuma sahalenye minye bismillahir rahmanir rahim abe fo me abe fo daju korode me imam malik majhabi kalimamu ka kaba koya jamana kono majhabi malik karamogo de be bismillahir rahmanir rahim ka fo ka prenaye ni ko bismillahir rahmanir rahim te fo ba fo abi dude wa ala togo mumbala nka salli tinyana de wa ibi jabini nonunde ka soro dina ko te nonu nyew dina ko yede delila ko de o de ato ni do de la kalimami do de la ka baroke ayre da ka fonne ko ale tijaniye de nko aha ko mo ko ulube maliki majhabi do ko afa nko aha ko aw nko iska maliki tunye tijaniye de ayat dade ko nko ba fa ube maliki kama majhabila munafiqihi la abaw dambe kata maliki ma me aqidala ate maliki ka aqidata nko maliki ka aqida tijaniye de aya dada ko ay bon ko ibe katawla wo yorola folo ite maliki gankay maliki te tijani yow ite maliki gankay wo yorola yi dambe katama de kele fula nan ko e ko ibe maliki kama jabi de ka ako nko mun nabe bismillahir rahmanir rahim bange e ka sallila e be bismillahir rahmanir rahim bange mun nay ba bange nko irisara kolonje ko ikana ko yerede nko ite maliki pana majabi ko yorola de afule ka safa ka majhabi de tawyorola aw bi majhabi yire la ataka majhabi yire do yire folo e taka barata ka yire maliki gan ka fule ka pre mimbar e wa kam mihrabu kono ka bismillah rahman ka pre nay maliki ka majhabi ko bismillah palasi yire de te sallila bil kulliya ale ko te bunda sallila de ate bange sallila safa ka majhabi de ko abe bange ulu fule ka preni safa ka majhabi de ni ko inu be kuma fana ko kana bismillahir rahmanir rahim kala sallila ikana bango ba fa aw nyem maliki gan kawde aw ye wahabi aw de sunna wa nyem maliki ka majhabi taka ite maliki gan kai maliki ko ikana fode to donc wala ka kuma surnya kale kan yin kale jabi bismillahir rahmanir rahim be fo fatiha damina to
salli min be bunda iba fo ida jukoro ibe fata fo ida jukoro salli min be bangede ibe bismillahir rahmanir rahim fo folo ita jukoro o ko fe be bangeni alhamdulillah ite bismillahir rahmanir rahim bange ko cide nya itikafu kebe wani ibn umar radiyallahu anhuma qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ya'takif fi asr al-awakhir min ramadan muntafaq alayh abdullah ibn umar ko alaka je ka bwana fama ako ciren tumbe itikafu ke sungalo tallabana an ba shi to fana ko kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ya'takif fi ramadan hatta tawafahu allah thumma atakafa ajwajuhu min ba'dihi muntafaq alayh an ba shi to fana ko ciden tumbe itikafu ke sungalo tallaba ko ciden be itikafu ko fokata fatu ko o kofe aka musauye itikafu ke akofe abu da taka hadisa do be ako cide sallallahu alaihi wasallam sungalo ciden be tilen tanke itikafu la tallaba fo afatura sammi ayettilen mu wada ke itikafu la wala ciden kan yana ma yabbe sungalo tallaba ciden ba beke itikafu de fokata fatu ciden ya itikafu ke tallaba matte me ciden ya mana ma itikafu ke bon ni nyemme nyinen kanye nonun jabi ube kasetu nyene ko doko li maliki yankade ko minye bolomina e kwa tigi ko yala kwa tigi ko cide ku ko cide madeli ka sallika bolomina ko cide mbolo de ya dimi kwa ya bolomina ambe min ko cide ntede majahabi nani mbe majahabi tigi kelen sima sallika boloji majahabi nani boloji na tula maliki ye bolomina na de ko katasa safa ye bolomina na de fo katasa abu hanifa ye bolomina na de salli la fo katasa ahmad ibn hanbali tumbe salli kata bolomina fo katasa majhabin nani kelente min tumbe salli ka boloji gate abe bolomina na dondola kanote fiqhu kala na de annana sheikh alulu kayorola ku ye maliki nyinenka ka bolomina ka salli ko minye ewa fardaye minye nafilaye ko bashi tala ko minye ki bolo mina ka salli fardala ko ale todo ne tara mo tasaru qalilu jawahirul aklili nyeren tara sarahu laje akoni mo minye bolo mina ka salli ka cidende ladege foytila ne yim bolo mina ka salli do yaaye atara funne ka chokorobay ko awde yankala fiqulaya ko ewa awud edden fudaye asallira abake ka bolomina akombe min fawye majabi tiginani si madami tiginani mbe bolo jigna tula majabi nani mbe bolomina nade aw mbe famu bal yani la daw do de laya ako sino majabi nana sima salli ka bolo jigi abbe bolomina nade donc cide ñi bolomina na de bolo dimi ma cide mina ko bolo dimi de ya to ya bolomina bolo dimi ma cide mina cide ñe bolomina de ko aya ñamra ni bolomina de ewa imamuna maliki fana khatawiye maliki gan kawde soro hari bolo jigite maliki ka majabila maliki ka majabiye bolomina de khatawiye maliki gan kawde soro uye maliki ñinen ka ni sugu do de la bun qasim de maliki ñinen ka mudawwana kono ko nibe salli sufe nafila salli ni segana ki sembe fendola ka salli o be cogodi maliki ko ni nafila de robasita bo akon ni be nafila salli la joli janyana i segana iye bere do mina ka sinsaka ki salli abe cogodi maliki ko pasita bo akon nafila salli ni bala salli janyana eye juru do sire al qabdu kito salli la ka juru mina kito salli kono pour kana nyana min ni jole janyana o be togodi kaminali ke ka fendo mina kito sallira be togodi bo cide maliki ko nindema akon nafila la basi tala me fardan tado
parce que nafila la ibe se ka sinsi fendo ka salli farda da ni darura de mana ate daga ka dilo fenna ube ka sinsi fen ka salli maliki kon ta do farala qabudun ka femmina kito salli la nafila la maliki ko de daga nafila la me farda le to do ube abo ko farnala ka femmina ka salli me bolomina tede maliki tunte bolomina wole ko qabudu maliki tunte bolomina me ko qabudu parce que maliki ye mina do ka kitabu kono maliku be bolo mina wole ko wodi wude al wodi maliki be bolo mina aba wole odela mais maliki te bolo mina ki bolo mina idisi la ka salli maliki ka kitabu kono ato mina ato wele qabududa abo o wele de ko wodi aba abdo muata kono kana ya'muru rajulu an yada yaminahu ala shimalihi fi salat sahala bunu sadika di samin fulani maliki yen nindo muata kono ko ciren tumbe mo gonya mariya ika kinimbolo da numambolo ka kito salli kono maliki wodi ude fo muata kono o ko fa ye ciden ka harisa do nati ko ciden ko aun nabi nyuma jama ala ya nyamara ni ko sabaye anka suguru ya garuya anka suntige teleya wanyada aymanina la samaina fi sala ana ankan kinimbolo da annumandolo amnumambolo ka sallila ayenni hadisa fanane tinin togola donc nyagambiye maliki kan kawde mina maliki mafo ko bolomina fardala ko atodo be makaruro maliki mo fo mo goye qabudu maliki ye qabudu ka fendo de mina maliki kan kaw tara ode ke bolomina mahmudul lamini sinqita di wa bayanu tigi akom maliki kan kawde qatawra nu tara maliki ka kuma bila bolomina ka disi ulude qatawra maliki kantoma sino maliki yere tumba bolo de mina aye bolo mina disi la sallila ayode do muata kono me mi anyinin kara minna o yede ka fendo mina ulude qatawra nu tara ke bolo mina e nin ka famu koni salli banna misiri kono do bebe jeka fatiha o ye bidia de la sitola ala yere qur'ana kono salli banne duwa kote ala ko fayja qadaytum salatan fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum ni salli banna jikiru debe cidenya ajikaru munun fo ulu debe fo salli ko fe ala yere ko qur'ana kono naka salli banna aye ala ko suma ajole ube aw sigila kala ko suma ube addale ay ala ko suma doko jikru de be salli ko fe duawute janko addu'a li jamai mo kelen ka du'a ke toba fo amina ube salli ko fe fatiha nunu nye bidia de ciden na ka shebo muke tabina muke tabina muke bidia ude do dina kono lesiru tola ko muru fula ko ke kasaka kele kantige ko obe chogodi bo na ya soro eye muru foro inke sagala adama ja fasa munun kanka tige silamiya sariya ko yuro munun fasa munun kanka tige kantige lila muru inde sira kulu tige wuluma tige iyo o muru imbila ka muru wure taminda jalendo ka saga in kantige ko fasa utige basitala men na ya soro eye muru min damani eye o digi saga kanna fo kera sababu ye fasa nunu matige de me aye saga degu ka se degere doma fo saga in jifara nintala a jifaren ko be tigiri fasa matige tigiri nya nin degu saga in jifala o ko fe do yo muru bila
ko be muru wereta e yere bado ninten ninna ube annim misra kaba donc ku be muru wereta ko kanti ko kera jifa e kaba akera jifa nin chogola ate dude men ni ya soro ye muru do imbila nyana maya dafalembe sagaina nyana maya dafalembe sagaina muru do imbila la kanyana maya dafalen toala kanni muru takado akanka nyana maya dafalembe sagaina iye akakantigale indafa pentala nina bo ko do ba fo ko photo faramlendo ko karate photo fana bambolo ala yere do yo o daganye ala ka wa qad fassala lakum ma harrama alaykum illa ma uditiritum ilay ala ko ne ala ye femmi haramu ya auka nyo faram fanshe ya wuye fonnaw hatagira kata haramu minna donc photo ye haramu de me kardante photo darura de yi doala darura do yi doala darura minni ne ala yi doala o darura inde ya aleka haramu wuli parce que ebe jamana min kono ite sika kardante soro foy ka photo inde ta ite sika passeport soro foy ka photo inde ta donc ni nye darura nya adagariye adaruratu tubihu mahjurat ni darura nana doro darura bi pen haramu le ndola daga moye donc kardante photo dagara ni ninde abe komi wori photo munu fule wori la ni e kun nete ewa wori photo bala nete amara ibe wori do ka jifa kono ibe duguni ke chokodi ari kan miji ba sa chokodi wala darwa ya la daga yesisa photo munun be wori wula kardante photo passeport photo nunun e ka sagola donc darwa ya la daga yeyi kan nununta sino photo tali haramu de do bon ko ka den togo wele misiri kono den kunde obe chokodi lajnatu daima groupe min be saudiya nu be nyinin kali bojiya fantanani ka duma nu be shiga ka jabi uyu nyinin kanina uko minye ki ka den togo fo yoroma kerekera no we ika du kono ibe sika funden togo yeninye dogotoro sola ibe sika funden togo yeninye misiri kono ibe sika fo muso jignani ni denke ube de muso togo yeninye basi tola yoroma kerekere ya ko den togo betani yoro dela yoro kerekere lentara iye ka don togo wele yoro den togo be wele me minye sa ka kella da ye misiri kono adamana kutuba ube ani woro ni manto kana ani tamaron o tila jamani nyogon ce kutuba ba kala doni ke ba foninde bidiyai minye muhammad ibn salih al-usaymin aka kitabu dobe afatawa ala tariq nigerian ka wuye keso do posama nigerian ka do tara saudiya aye keso de posama ako an ka yoro la nigeria ani farafina yerebe an ka yoro la nigeria farafina ani farafina an kala da do ni mo min ka muso jigina abeta fajiri wakati la ube salli wakati do abeta bafo alimamiye ani woro ubeta ani tamaro ubeta iri dew ni few abafo alimamiye ube abafo salli welelay ko aleka muso jigina salli welela fana be mikorota kallase ube uka kutuba kala ubu ewa iri dew ni tamaro ni no wutila ube chogodi ibn seminu ko rahimahullah akon ni tara ambalima munumbe Nigeria ani Afriki a fuye konne ko kannin koyimbila ne nya bidiyade koy ka koyimbila bidiyade ro den kundi ka micro de ta fo salli wala ka fo almami ka micro ta ka fo ka yiri dew ni tamaro ni fo kutila ka usigi ko be da mana kutuba kala o de bidiyai me karasa muso jiginani ni nya to en ni nya jama ka do ke bashi tola ubo delela ke tuma mi cide nyere aka jo muso mariyatu al-qibtiyya tuma mi ajignani ibrahima ye cide nana sogoma misiri la fajiri wakati akom muso jignani denkeye nya togo dan fa ibrahima donc doni kaba uye delela tan nindela iden togo bese ka fo misiri kono me woro tila mununi tamaro tila mununi ewa manto tila memba no fa na damana kutuba kala ulude bidiyai bon kwanko ewa
salli kofe duwawute ko alam nasiraha laba fa iza faragata fansabu ila rabbika farghabu ko besa ka ke delela salli kofe ka duwaw ko ay o aya yere koro fa mu tawsiru la foloke fa iza faragitan fa ansaba kore munye ni ika jinya sula fe ni ka jinya wajibu ni ka jinya baraw ni tilala ola fansab itile itigi alala ika barake ka baraju fana nyini ka nafila sallu ka baraju nyini ika tile ala fana la ka barake la garay ayen kurne kenya ayen koroye ode fan sabu itile ni ka jiya sugula ni ka jiya bara wajibile ni tilala ulula fan sabu ire sige itigi ala fana ka batola wayja faragita fan sabu wa ila rabbika farqab ikanu kati tigi ala mai kala fana bato ni jiya sugula ni jiya wajibu bara banna inye se ala fana mai ki sige ala fana yake ala bato tawsiri kala bulu aya la nyini yenninde ciden de ni aya de majigi ciden de ka tabi bulok hadisa jumanna ko ciden ka salli ko fa yafatiata ciden ten ni aya doa abi bolo yoro juma ko ciden de la ka ke farda ko fa yafatiata ube farda ko fe ciden ne do ke sebo ko amina abe mi bolo ciden ten ni aya doa sebo jumanya ke tabi na jumanya ke tabi na juman ba ke ede be ni aya korodo alamuna siran allah ba ede ba akorodo kala nyini do kateme ninja makulu sababe ka ninja makulu saba site munun be fatiha ta salli kofe ninja makulu saba site munun salli kofe nu be do fo ni amina be fo bal irisala sarahula tata samradani salli bondala umaru bul khattabi aba fo sarahula ko umaru bul khattabi do della kana umaruma ko umaru ne ba fe ka ke neye farda kofe ngad do ke ngam mo salli kofe umaru ko ay mbesira ni o wordo dira emo kana yere kaba do e fana yere la ni bi yere korta ki kaba ki yere korta kata ko doloma parce que si ça no kere fana de bi jatemina ko ne de be mugo ni jamani alache misiri la ne be ne jamani alache misiri la do be ne de bolo mbesira o kana yere punyani yere kaba do e fana la fu bi yere takata dolowula ikana ke arisala kono haranka fiku man ambila nunu na koy anya ko chogo mi la dawdo doranyu yen nyugo mbolo ambe ambu kete me har anka fiku man bilala en ko maliki de tunye ci den kam misira le mami madina don nyame ko maliki ka donkele ko adella ka do ko jama ba fa mina salli ko fe abe yoro juma mo bolo ko maliki della ka fatiyata farda salli ko abe mi ita soro yoroshi fiqhu te hadisata ita soro yoroshi maliki ka barate donc bidiya ou de le sur tout là bon ko sujuri la c'est nturu chogo ni sujuri tolo ibi sen fara do bada do wutru ni ye sujuri ke isen tonto fula isen mbolonkoni nunu ibi ulu de turu kunyesi koroma uturu kunyesi koroma iti ewa isen fara udade ibu jode ube sen fara jode sen bono nan kuni nunu ibe ulu turu fo ubeke kadda kunyesi koroma isujuri to ubeke o chogo de la wa alaikum salam bon jakatil fitri dro ka kuma surunya minya aworila mai ko munum be kofe anyo fo anko jakatil fitri worila matenya majabi sabai be bodeka imamu na maliki na uba fo kwaye maliki an kade chama be kofe afrike uba fo be maliki kama jabi dela nin no ya nana au beta dilo abu hanifa kama jabila imamu na maliki ga doni ke ba fana ko man tatabba ruqasu fagari tajandaga ko mogo ni ebe doni ke ba ka kuma wure laje min kan no goyma ibata kuye munafaqide mogo ni ebe doni ke ba ka kuma wure laje ni min no gorayima do minota ko ye jindiri de e munafaqide ibe delila de ni doni ke ba ka kuma na
nogoya te ñini de delila de be ñini delila be min na qur'ana ni sunna yi wode ta delila te min na ibo bilade maliki safai ahmad ibn hanbali nunun ko jakatil fitri warla matenya abu hanifa de ba la daga men nunun ko atenya munna ko ciden ko sallallahu alaihi wasallam anana bi sadr qudri ka hadisala ani abdullah ibn umar farada rasulullah sallallahu alaihi wasallam jakatal fitri sa min tamri aw sa min shayiri aw saa من جبيب على الحر والعبد والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين ako abdullah ibn umar ko cidenye jakat ke fitri ke fardaya anka ko tamaro sawu kele ube sheiru sawu kele ube jabu sawu kele abu sa'id al-khudri fana ka hadith sabre farada rasulullah jakat al-fitri farada rasulullah jakat al-fitri ako cidenye wa jakat al-fitri aye akan ka fardaye fi ta'ami dumfuna hada madem balo fe dumfun wa kana ta'amuna yawma izi ash-sha'ir wa tamri wa jabibi wa al-aqit ako cidenye jakat al-fitri ke fardai an ka bo balola ako addo an ka balo shayire de do ani tamaro ani nono jala ani jabibe an ka balo tunye nunu de cidenya nyamre an ka jakat al-fitri bo balola bo doni ko ko cidenye balo de fo aye balo de fo ciden ba fo seba wo yeddo me ko ka bo balo la tamaro ni shayire ni jabibe sanu ni worije tumbe madina sanu ni worije de tumban ka wori nola hari don kele ciden ma fo seba kele nya fo be ka sanu bo jakatul fitri la amma fo be ka darahime bo jakatul fitri la awa hari don kele seba fana be yu kanya na ma yake amma yi ko seba kele nya jakatul fitri bo sanu la amma yi ko seba kele nya jakatul fitri bo worije la tabi na ute wala ciden ka hadisa sahale jakatit fitri be bodumini de la hadama dem balon worite ama wori fo moye sanu tumbe madina worije tumbe marina ulude tumbe barake no ulude comme an be baraka nan ka wori wuye togomi ciden ma fu ka jakatit fitri boala sheba ma boala fana donc ambe min fo jakatit fitri wori la matenya nimni nya boy tarani no ya de ka daga boy tanna ka fendo ke dorima jakatil fitri bo ambe min fo yode awa anka ulama wal muashirina anka wakati doni ke baga ngana be lazinati daima ibnu usminu ibnu mbaji sheikh albani nunum be baka jakatil fitri wala matenya sheikh albani ko ne jakatil fitri wala nyuma bo ako e katawra sinya fula kataw fulo iye cide na ka sheba o ke ko te fen kalama parce que cide ma wori fo ama fu mo ka bo sanula ama fu mo ka bo wori jela ni e ko jakatil fitri wala ma bo ka bo sisa e ba ka irade hakilina nyuma mimbe ela e be silama kan na fado e be manton kan na fado e be fanton kan na fado ka teme ciden ka akoy fule ko de ira e katawra o yoro la iye cide kan ni nya kataw fulana ciden ka hadisa sahalim bi bolo ako jakatil fitri ka bo balo de la e ya to e tara bo worila o fana e kataw yi bolo iye ciden ka hadisa sahalin soso o ko fi yi yere ke ko ebe fantan kan na fa kalama ka teme ciden ka ako kakani hada madanya janko har silama yawa ako ni mugo be jakatil fitri bo wolila e kataw rasinya fula donc ambe min fo jakatil fitri worila matenya e babo balo de la ni be yoromi aw be nyanama ya yoromi ni balo te minaye balo be minamalia aye ci bilaya uga ka wori ci kana ya ka wori do balo la ya ka di fantawma ana kam go hakke mimbe ameriki ubu ka jakatil fitri boya eni kam go hakke mimbe franci ubi balo saya ko abo balo la ya ni balo te mina franci ka sorom muso be mo be tombe franci ulu ye ci bilan masalo o ko yoro dobe aran yere de be jakatir fitri balola manu ba mina aran de be anyo ci usoro donc mo do de be jian kono doro o be farafe jamana ni kafir jamana una wori ko bola degum bola balo togo corona filu bola o tara bira mo ka jakatir fitri ni ero hakenati ale bado aka jifa kono kaka sambalo soronaye ube abe wa sojono abe sojona ya ka jamana la
o de y'a to u taara wari bila mɔgɔw ka ten sinon mɔgɔw bɛ hari faransi aran na u bɛ jakatir firi barola min na o delila b'an bolo mɔgɔ minnu y'u yɛrɛ b'a tɔn na salo dɔw yɛrɛ ye ne wele a ko ale ni dɔ ka jakatir fitiri de filɛ ka taa di o yɔrɔ la aran de dɛ mɔgɔ minnu mako b'a la n'u b'a minɛ aran donc ala ka hali ɲuman d'a ma k'a fɔ ne bɛ n ka nafa ɲini n bɛ n wari ɲini la ka taa fɛn bɛɛ kɛ wari ko ye k'a kɛ wari ɲini ye hali silamɛya sariya ko min ka kɛ cogo min k'a bɔ o cogo la pour ne ka jifa ka fa nin dɔɔnikɛbaga sugu minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ ala ka mantonw kisi u tɔɔrɔ ma subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk